Ala ye ɲinan ta in yira n na cogo, Ala ka san wɛrɛ fana ta yira n na. Ala ka jamana suma, mankan ni futinɛ min bɛ jamana kɔnɔ, Ala ka dɔ bɔ a la hali bi. Ala ka hɛrɛw nati jamana kɔnɔ. O ye ne ka folikan ye. An bɛ Ala de deli sa, a baarako nɔgɔya an ye. O m'an faamu, sinon diplôme b'an bolo sojiw la, baara de tɛ ka sɔrɔ. Bon, ne ni ta bɛ ɲɔgɔn fɛ quoi, an ma plaqué quoi, i m'a faamu. A ka diya bɛɛ la taba taba. Mun bɛ baara ɲini na, o ka baara sɔrɔ. Bon, mun yɛrɛ mago bɛ fɛn wɛrɛ la, o k'o ɲɛ sɔrɔ quoi. O kɛlen don, jamana ka diya, bɛɛ ka lafiya, kɛlɛ ka ban. A jɔlen filɛ an fɛ yen, a bɛ an kɔrɔ. E ta bɛ min? A bɛ an fɛ yen, a bɛ an kɔrɔ sisan sisan. E ma ka plaqué, ne tɛ plaqué dɛ. E tɛ ne ka fɛsi la. Ayiwa, aw bɔra ka malidenw de ka folikanw lamɛn nin waati in na, an'u ka laɲiniw ka kɛɲɛ ni nin sankura ye, n'o ye 2025 ye. An b'a fɔ sa, sankura hɛrɛ, Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw bɛɛ lajɛlen, bonne fête. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Banbara tɔgɔ la.